Ya Rabbil Alamin. Bamanan André. Roro bamanan fala. Ah, bon, bamanan ga ambi doni fo. Ma me menta don. Ono mo bamanan fo. Ah, on côté, hali a folie tout monde la jegalendo parce que nkamatle. Ay kan clinité o. Ah. Oye kan tuwa yi wajibi. Aha. Sawla ibska bamanan fo. Naam. Nga kumado ikashia kumachugo o blamandi Naam. Ibaye ka fo korobro dronte shia femo femimbe na ibamana fo Naam. Ibaye ka fo ko itina se ka fo ina fo ayere bamana ayere ba fo chugumina ka so ki ka kan chugo abitila Naam. o chugumina alni bamana fo na ye kanwre digi abu chugula Naam. Bega foko kan chuga no accent to wa fo chugo mina o blamandi able O blamandi ay kan kan ejme ebe mu fo walsa ini mo ko kanyo fam Naam. ne aklo kandi Bamana ko kuma bi kuma ko makum bi kuma mo famule makum bi kuma jodi makum kuma able sabulo ko do be no Naam. nulu kera ni makum abajira ko sega jira chodo la ki felate ko be no ndante me ko do kera Naam. Ife mo lo fe etikuma Naam. ayre ba don ayre ka fuko a ko karsama kuma ni ta feladi Naam. ou bien kuma do bina sarayla etikuma Naam. o koro wajira ka fuko karsa felateni Ayo. chien chama ifeladi te o de kama fuko makungi kuma Ayo. awo Ko ma be fili iniro dum ma me iniro kuma ko ma shiti filoma ese filoma e to di to ko mo fo to ma fo nga nyefoli munu muke ere ke walila ibi ere yakuno Allahu akbar awo abina fo akuma chugula abi itabulo ni kakewolo de nyefo nka atita itoma Naam. o yinyiro kuma de Ayo. ni ye mo biska fam chugora la yo koromatikeli Allahu akbar e mo koromatike ka soro ni ma tita toma o no kera sisa o ibe adonga fo anere kudu Naam. o bende Ayo. o misali fatu flene sisa alle mata to masa nego sangu ngo kledu ko ngere ngo mo do re dun sulga bola sisa Naam. o alle ne mata to masa sisa Absomi. atna somia Sikatola. o na nyogo na de do Ayo. awo Ba ku njenu muye ko kuma jugute ko kuma fojo foko jugule be chokol balu ko dem ko kuma jugute de ko kuma foko jugule be awa fojugu be no te kuma be nyefolu de onga a fojugu ani ba fo la halami kono Naam. anabi fo watimi o do sa kuma jugu yi Ayo. ya fam mo mi me dusuma kasa kenekan Naam. o ni nana kuma do kana yele ko baro bo oye kuma do e kuma jugu fo o bedi Sikatola. o mo mi be ni sonya fana kenekan ni turaka dusuma kasa kuma fana fo kuma do ye kuma jugu fo Ayo. o nga eske ko kuma jugu do wa Ayo. a fo chugo ana foro Naam. ana fo wati de kra fien kuma la o de kama fo ko kuma jugu te nga a fo chugo de biska ke Ka foko jugu de be. a fo ko jugu de be o fo chugo ne ba jugu ya Allahu akbar. awo Ayo tabaraka bismillah. abla bien dane Naam. février kalo kle muga ani kle soro samba fla ani mugani fla fasiri bo sewani ke fasiri gafu kono Naam. amna laje ka frete folo nye fo mugo wasa family ka sera soro a dowla able Tabarakallah. Amba damne gafe mu to l'indicateur de renouveau ale mu fobi ajira ka fo ko ambe alla ka tasra min ka o sida ka nyakli wulili ka bo malika sabula ko farafnat le fe jamono ka ministry do makon ne do bamako ya bi ko makisal ni ale farafnaga kilian tomba nyemko ye ale ye alla selike
Seku koma taxiko la ko barakelo ajira ka fu mena makono la ko ni koma ke ko juna ko lu kon mi boka sigu karanga fe da bela jele soko moti du moti bo donc bo muruti aywa ko anga passeport glane ko strategela mi bara kunye dira Jean-Yves Drian dingema anga menala ko sekeselu ko afora ko abara make kanye ko mouvement maliko ulu koni akula se sharama ka foko shara ka sekeselu ka ko strategela me ulu ko jala kliseben ka sementa fona ka foko franci kelecho boliko strategela malikono o ko tariku sekna kana ko kurai Allah akbar o lojuma susu diliko strategela kuma chiara o ko ministre ma ko kuna le koni ye ulla ki jo akola ko latige folo minu ni olu kuma fora o ko olu ye lawalalu damna blay naam ale tumita wo finye fo ay mafefo leso ayo ay mafefo e kuma meme anda o lawa buli wa blay ayo tubarakallah leso asimentia ka fo opération keletiki naam abla nan ko olu kon ye uli ka jo baminke ka nyeshi ba manchu dagaro do manka jamana yoro chamana o mtalike esor mo ko no ka no voli la selection do me ko film des événements ka o baro koni ke ajira saka foko karangana kululo bi no ani fota si tanjo urkila ulu bela jele be kuchala marala ko wulika jonno keda yedno kosayna ira wolo début sur les remparts ko lu kon ya jira ka foko français ka ta wa ko 600 fonction publique no faso ka barakelo taliye nam baro kon damna na ablay ko fanga nyama docteur Shogel ko kala mayga yi baro nudo coupe du Mali no malika jonyomba sinandura ci strategela ablay ko balnan ko chama kera nyinanta hukum kon nana bamako ya ko bula ko na be kede fitine be belbel bawbi o de akako ballan ko l'indépendant chroniqueur ko faso binda barakla keme shikini be shikini sabade tanyina o ko ma ba bi woroni fla ani keme nani ni binani shiki o ko ri o kambo anofe kala gersko ko la yo kuma ga chansa kuma ga jam jamaga cha ta sigiroma mais gersko tigi ba tu gersko soro o chen ko gersko mo tigi wi jifere badala se tigi fana bi joro soro o chen ma don fana fana bi do soro o chen fantande be kashala bata to lama blay nam ko nugo malikura ko no chen o kanga bola ka ke mumba don o lukata ni ta don fana atana fo ke ti fonction publique bara ndo ko ti kore do e se mun ay katola akilla o batu jamana bi jo sikatola ajira saka fo jamana nyemo ko ni kele ka fo ko farafna ka ta ka nga fo Mali jamana nyemo ye français kele bulu France nyemo jabi ka fuka kelebulu ka ta ka banga jamana kono 600 o ka ko pare kon ya sementia ka fo luka kelebulu tali ka bo Mali kono ko lakanango ko tese balaka ye ko utnana tsaka harba no kateli o absa tilanga kana harba o parce que na harba nam alaba ko repsa bola o ko mitalike chamanja fanga do farali ko asratike kan nana akufu ado ni aleye seda o nyamko ye ale ajira ka fukalo tani flakanga bolike o ko makisali bala ka wuli ha joke wasami mbatu benga sega ke chugo mun mbatu nyakli besga wuli ka bo malikan jonya la wala listratike la kai kuma bisaba ulu ko nimna naka do kasula mata woro benno nom na libla leno ulu ko sharastik la mo ka bara stratkela docteur Bougar treta ko akaton mo do yi awele fala bo jala kle seben la do akama no collectif de cadre du parti ko akere ko bul dal no kabla marskalo nata clef la kablay ay gundo ko ni terif la kala gundo brotoro ablay informateur ibiga rema alama ilama folo tlebinani tlebinani serade ne de fonga alama ilama tlebinani bu kala janvier kalo kle tan woro gunta olo blay ukana kunu ne haklije ayo awo barkan tagale ka bo Mali kono ko atuwe akula tike ko Mali fana joro la
tesit ko Mali finitu koni ye kuna wolo kele bake yeno min tali ke finitu wala ka sans solo sisan ko Nations Unies no jien tombaye ale ye oko cementia mi ra fana be tali ke sida woni Mali la oko akobe nagasa re bolo de kan 600 ablay les républicains ko di ko Francis kele ka ajira ka fo ka kele bolo flano barkan ni takuba ko lubna bo Mali kono ko Mali finitu kono Mali nyemgo jabi ka fo aku ka ke 600 ko nani ka jankula ko makron ya fo ko ale funa tsaka ke o kechula o min tale ke Bamako ya no ko boli bakera wasaka Francis kele bolo tali fo ka o wala mando ko jamana den chama ko ni bora ko kwa ni sonja jira ako stratkela faso don to la ton ka fara nyanga kulu do ya jira ka foko charte mini sente mo kan ko hakila dia ko kan biable ko uta am preparative chamanti chamanja fanga wati to kan kala to kan ka chukumina ko luma jenoyi ayu le malien faso den ko Mali ni français ko ni che ko farali kera o ko nga sira munde ya sisa ni ngan tombe on dirait voni ala besoin ok synergie 22 ale ya nyafo ko na fundlo ka foko ne be make ko kan ko yele ma foot na sika ke ni jomana dun yere ma ben akula tesit ko usira ka finitu ko ni bamanchi biduru na wolon flan faga o ko Mali finiti sheki ni 3 akoda fe mira fanam talike Move Africa Mali tel ni Orange Mali barakelaw o ku kunye bagawali munu ke ku bala ka ulawaleya o ku bala ka tasram ga ku ye barabala jile joli ye clé duru kono naam challenge ale fana cementia ka foko Mali ni Francis ko ni che farali cementiara am watimne ko 600 pour ça o ko a ku kala dabal banku ye ma do bulo ablay awa les échos wele vers mun do nyela no vers correcteur we ka foko aglam kan ni afide bakati ale no 600 o e ko mo ko kalen kan ni ngane ko yela ko amita mo mun fe kuli ayre rew yiwa o nyigale nyumay o ni ngane tombe am ni duma ta ayre la abi nye chenga ta fe yoro o ko technolab stade bulu faram be mofti ko we boyan do soro able andan o lojuma susu ko fanana o membe talike wulika jokura munu bisina o keleno ka unne do fana do nyonche les ego kono ayo l'alternance ya cementia ka fo Mali finitu ko mbala ka sansoro kusube o ko abala ka ke ba manchu ko ni ka nyekumu kan 600 nam lojuma susu dili ko kuma ciara kusube o koni ye mine folo min dajigena jamanja fanga nyamgo bulu ka bara hukumu kono ka clé hujja ka clé akono fe ngana bon de ka usakula jamana don fana kelen ko hakilla di Francis ka tagalin ka bo Mali kono alternance kono ablay nam ko jiga bo ka fene flege kare oche ni jibona ati cheme flengo ni nakarla avec doni flay kuma do ibisika jira fana bele kana bon o ka usa sika dola parce que jibona di chere o tiche ko jibona di chere o tiche mo le biele jibona ko de o baneno ko jibona di chere voilà jibona maman André église ba do environnement église yo cathédrale ya église ba bonino ko église ba boni ba do ko ni aldon de baye to be église fini akrawele église be le ba cathédrale de Bamako o cathédrale o kodo avec mi avec du chamanchela bedem ka nyamga suda nyesine ndoma ani Souba ya fait côté Mandjafana. Très bien. Avec sur l'avenue Modibo Keita. Modibo Keita, tu as les trois monuments des trois Kéma. À toi, là. Bah, ça va, monument. Allez, église Bani, allez, Kabakoro Folod Blala, le samedi 21 février
1925. Biambe 21 février 1922. 2022. 2022. 1925. Sans but qu'on entendait sans chéri. M'a fait comme nous voyons à calculer 1925. Biambe 1922 là. C'est 100 qui m'a donné. 100 fleurs de voyage 100 qui m'a là. Ah, on donc maintenant, m'a fait comme nous voyons on a c'est bâti sur un terrain loti 132. Le lot 132, le lot 133 constitue le titre foncier 274 de morcellement de la colonisation. Zambi qu'on donné au lot flané do. Zambi qu'on donné au lot là. M'a fait que mon foyer à tort sans fladron avec un bail kaba parce que ça a été bâti sur un bail de 99 ans. Domino Yajo, Koba Duma, Oyronin Duma, place nous dans ma bail de 99 ans. Sans de badier. Donc, sans fla, normalement, l'église quand quelqu'un a un taille. Maltaï quoi. Voilà. Donc, Halisa Maltate. Mais, en tas, donc, il y a nationalisé, mais, comme tu vas vous dire à Joe, sur un bail de 99 ans, normalement, officiellement, dans 2 ans, Maltaï. avec un taille, comment tu vas se soutenir tout le monde? On va chercher ce santate. Charia, là, on t'a dit, parce que, il y a une colonisation qui est colonisation banane, on a nationalisé tout. On peut faire, tu vas faire tout quoi avec un halal avec un chien en boule. Oh, aïe. En côté. Office du Niger, nationalisé. Chemin de fer, nationalisé. Il y en a nationalisé tout ce qu'on a trouvé ici. Maintenant, pas comme vous voyez. Kabakourou Folo la dominant. Sera le maréchal Pétantoumbe. Le gouverneur était Terrasson de Fougère. Maréchal Pétantoumbe Keneka. Le samedi 21 février 8h30, cérémonie d'Amnena. Le père Chauvin, avec Kabakourou Folota, Kalankaka, Kado sur le côté gauche de l'église, Kabla devant le maréchal Pétain. Maintenant, Moundekara, le gouverneur, le gouverneur Kwaletna. Comme Mouna, parce qu'elle est fangade. Fanga, elle est dynamique de Nyawana. Donc, fanga, séparation des pouvoirs cause à l'Etna. Au général, Marcel Pétain Kata, à l'Etna, pour question de séparation de l'église et de l'État. Donc, d'avoir un autre dîner, Fangache. Oui, tu vois, depuis 1921, Terrasson de Fougère Kota, Côte Dîner, Ani Fanga, dans Farakanga Douche, au Mango Nyawana. Au de cause à l'État Keneka. Mais Marcel Pétain, au Tarayola. Donc maintenant, on va faire comme vous voyez. Allez, Kabakourou Folobla, le 21 février 1925. La pierre a été bénite par Monseigneur Sauvin. Elle fut inaugurée, inachevée en 1927. Ensuite, elle est complètement achevée en 1936. Où a inauguré Kasramaba. Salba Nimbana, Ubuka Bato Kala, Karafela Nitomaba. Où a Toba Watimina, ça en 1936. Mais quand Adaï l'ère Kinière la Yere, avec Ofemuna, ça c'est en 1900, le dimanche 13 mars 1938. Donc, il y a tant de savoir que à Barala. Voilà. Côté? Donc, en 1938, à Bebana, où il a inauguré, qu'à Nyaganyaga, qu'à Segi, qu'à dit Karjom. Donc, à beau position, il faut ambu, Yorominabi. Il y a un patrimoine national. Si on a avant Jeff Koni, il y a un patrimoine culturel national. Voilà. Akila Yorodo, Yoromi, ni a Faka beaucoup de et ça fait partie des monuments de Bamako. La Yoro Nani Tumbe, ni Dunan Nana, Ubuta Yoro Nandefle. Dabanani, Dibida, Église Ba, Terenga. Ni Yoro Nani Tumbe Fle. Bomogoya. Église Ba, Dabanani, Dibida, et Terenga. Inde fleli Europe ni mai oti. Osi fleli Europe rebe bon quoi c'est ça. Fleli Europe écoutez wa. Ni mo bora kana makana ke. Ebita fena ke bala sokola. Ebita mijela, ebita park la, tsego la jeo. Ai daga mesmo sta, ina fo ni tara français ça. Tout le fait le pays. Abei. Et tout l'Afrique be. O daga tout le fait. Oh, mais tout d'Afrique ma kanga maglanga que projet manyawa bla. Wala aga tout le fait tout l'Afrique. Yo suno projet ku yemuye.
a fɔlɔ fun ye min alfa kun yala wuli mun kama hakila na kun kɛra ten mɔgɔ kun bɛ se ka taa lajɛ ayiwa nka a bɛna f'u ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn ka a tɔ kɛ ko wɛrɛ ye k'a to mun ka to yen quoi Mali tɛ yan n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'o kun kɛra ten o kun bɛ ɲɛ ayiwa nka hakili la ɲɛmɔgɔ kan ka miiri a la ka ni ɲɔgɔnna yɔrɔ sahalen dɔw i b'an ka danbema yɔrɔ caman mémorial Modibo Keita aussi wa olu ye sow ye misali parce que n'intérêt so i bɛ se ka fɛn kɔrɔ caman sɔrɔ yen mais k'a fɔ ko nin ye taamasiyɛnma fɛn dɔ ye min bɛ Mali yɛrɛ singa Mali ɲɛfɔ cogo dɔ la hakili la o yɔrɔ tɛ yen ayiwa d'accord Kanbɛ Ala ka dɔn wɛrɛ yir'an na